donc kibaru kene asigira kunafoni girima munun be ambulu woye basigi baliya e koro ni bankas ambena anda dola o di lamelike jekuluma nye ndado sirako la feminye échangerie yirimajo e sogmanda ina feminye premier ministre Shogel Kokala Maiga ani Madina Sissoko madame Dambele utara kata o kurumu kari harna sor baraw bela jilema ban premier ministre kon tara kata aniso jalen ka kurumu kari ay kunu soma ay dakurunya flamu soro amino la se jamama Abdou Ouattara Draghi ko ni ko Draghi ko sanu bolaw ko sebe do bulu akeleme tonyoy nga do bulu akeleme dairime nyini rodi ayo anyo kuma ka min soro Draghi tiguda kuma ka were da we femi fo ambe olame ni ko CSDM iko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur iko ministère des affaires étrangères kada kan wolde ciaki nyoy tumarankew ani Mali kono ani Mali ko ka ministère ou kumana musaka ko kan ira sans laban budget kuma beke musaka ka tromonyo femi serolo o fana kene kan an kerefe an mena o fana name femi yebulla barakilaw ye fiye bana e no e covid 19 ko nanfolo nana nga nanfolo nana Abdou e ma soro ne ma soro basila ma soro ma chama ma soro de fon covid bulla barakilaw be ka kule ko purjilike katarami ko Abdou mo be mo ko nyini Mali war ko la ka tara yoro jume bulla barakelaw yo kule mu ga anteno fana name inde kuna foni yoro be nyini ka farakan ni bela jelembe la se awma Abdou Ouattara ani Ibrahim Diallo Thiou basila ale bulu be choix kolela ambalma cheni muso demsen ani makoroba abisimila donki war keneka du alibi ambe do deke alaka Mali alaka basigi alaka na Mali tota ko bayangara ko tamakera tama intume mulika Ibrahim Diallo Thiou caman in laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye Bandiagara marabolo ta k'a lajɛ ka taa daminɛ Bandiagara ka taa fo Koro fo Bankasi Ibrahim Diallo Thiou bi da bɛ o maaw ye sunɔgɔtu ye lakanabaliya y'a sababu ye o de kɛra sababu ye juma tɛmɛlen u ye wulikajɔ bila sen kan u ka kɛnɛba dɔ bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan yen cɛkɔrɔba fara musokɔrɔba kan denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ yen ani u ka denmisɛnnin jɛkulu u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ka marabolo ɲɛma n'o ye gouverneur ye ale ka dagayɔrɔ la tagama in kɔni kɔnɔna na u kɔni b'a fɔ olu bɛ lakana de fɛ olu bɛ u ni kisi de fɛ u b'a fɛ Mali marabaw ka se diɲɛma ma ani maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn bi ko Koro ka se Bandiagara ma da bɛ olu ye sunɔgɔtu ye ko n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ Bamakɔ an bɛ se ka da ka sunɔgɔ hali n'a yɛrɛla k'a fɔ ko an hakili ma sigi nka olu ta ka jugu ni marabolo tɔ ta ye k'a sababu kɛ ni i sira hɛrɛ la i bɛ se ka sigi k'a fɔ ko sani dugu ka jɛ ko kɔlɔlɔ bɛ se k'i sɔrɔ maa t'a dɔn waati min u bɛna bɛn olu kan olu kɔni b'a ɲini jamanatigiw u bɛ cɛsiri min na lakanako la u ka dɔ fara a kan ni lakana tigilama 5 de bɛ yɔrɔ min na u ka dɔ fara u kan k'a kɛ 10 ye ni 10 bɛ yɔrɔ min na dɔ ka fara u kan k'a kɛ 20 ye ni 20 yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ni kan de bɛ sigi kan dɔ ka sigi sanga ni waati maa minnu bɛ taa ni ka sigi la k'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn nin ye maa suguya jumɛn ye ka taa ni ka sigi barika ka bon a bɛ mun baara la o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu hakili bɛ se ka sigi jumadon a tagama kɔni kɛra Bandiagarakaw fɛ yen dɔw ma kuma maa dɔw kumana an t'u lamɛn kosɛbɛ an bɛ Bandiagara wala bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la cɛw musow denmisɛnninw mɔgɔ foyi kama ko sécurité la paix Bandiagara Sévaré Koro Bankasi Douanza a sira in kelen bɛ jahanama de an bolo bi vraiment an ma foyi ɲini gouvernement fɛ sécurité kɔ u bɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ don o don ko saba or que ça va pas du tout voilà bɛɛ lajɛlen b'a la ni an bamusow ye voilà ni an ka maires ye an ka élus voilà an ka maires bɛ yan an ka CNT mɔgɔw fana bɛ yan vraiment pour dénoncer ensemble l'insécurité vraiment bɛɛ lajɛlen b'a la ni an bamusow ye denmisɛnninw ye bɛɛ ɲɛ b'a la voilà Bamakokaw ko Mali la tɛ Bamako ye quoi voilà Mali la tɛ Bamako ye ni Bamako sumalen don yan ma sumaya.
Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout sur les remparts, nous sommes les jolis de mourir pour l'Afrique et pour la Mali. Notre drapeau c'est la liberté pour l'Afrique et pour la Mali. Notre combat c'est la liberté au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain. Les chanteuses d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Vive le Mali, Ango Mali. Voilà, Amadou Ango Mali. Vive le Mali, la unité, l'unité. Aunana arajo nyetaga nana aunale jama bese wara no mana ne mana atinyene bo aunana nyetaga yo aunale jama bese wara no mana atinyene bo Abdou ala ka jamana ala ka basigi ko koro komisariya fana ko bamaganciw sera yen a kɛra don jumɛn a kɛra samedi su ka dugu kɛ dimanche la nɛgɛ kaɲa 1 waati ninnu ka se nɛgɛ kaɲa 2 ma yirala ka fɔ mamurutilen dɔw ye wuli ka jɔ kɛ minnu tun bɛ bolimafɛnw na moto b'a la i n'a fɔ mobili b'a la u n'a ɲɔgɔnna caman u kɔni nana se koro lakana bonda la n'an b'a wele commissariat de police u sera yen u kɔni u ye mugu pɛrɛntaw min ye kisɛ ye u ye kisɛ de kɔni ci ka caya min ye mugu pɛrɛnta ye i n'a fɔ bɔm ninnu u ma se ka o waleya ninnu lasabati nka maa ni kɔni ma to a la nka min ye commissariat kogo ye n'i ye jaw yɛrɛ ta k'u lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ commissariat kogo ninnu a bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen don marifakisɛ fɛ u ma se ka taa ni fɛn ye u ma se ka da yɛrɛ la kari ka don polisiw jɔ jɔyɔrɔ la lakana tigilamaw min ye sɔrɔsiw ye ani polisiw ani gendarmerie olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan min kɛra sababu ye nin maa kana gɛlɛn ninnu u bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ ɲini baasi ma an ka polisiw an ka fini donnaw si sɔrɔ hali kalama maa an ye maa dɔw sɔrɔ siga t'a la an tɛ u ka sariya lamɛn kosɛbɛ koro du kɔnɔna ayiwa sura 1h du matin waati terroriste ninnu voilà donc olu de nana ayiwa kɔrɔ commissariat attaqué kiri kara waati ta attaque kɔnɔna la ni y'a ta lajɛ mali sɔrɔsi kan mun bɛ kɔrɔ du kɔnɔ olu fana bolila ka na ayiwa o kɔnɔna la échange de tir kɔni mɛnna u mɛnna ayiwa o ye mɔgɔ ninnu gɛn nka ayiwa tiɲɛli kɛra cogo min na inchallah an ma bilan sɔrɔ fɔlɔ donc pour l'instant ayiwa sura 1h du matin police commissariat attaqué kun don voilà donc u mɛnna mugu ci fana la u mɛnna mugu ci la dɛ donc ayiwa donc ni de kɛra kɔrɔ du kɔnɔ sura 1h du matin terroriste ninnu fɛ maa jugu voilà donc ayiwa pays de en direct an ma bilan jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ pour l'instant voilà donc ayiwa ga polisiw sɔrɔsiw faralen ɲɔgɔn kan ani terroriste ninnu donc olu ni moto caman caman de nana fara koyi olu ni moto caman caman de nana ka commissariat attaqué voilà donc ayiwa kɔrɔ du kɔnɔ aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bese wara no mana ne mana atinyene bo aw nana balimaw sɔgɔmada in na maa min bɛ an bolokɔrɔ o ye isa duɲɔ ye isa duɲɔ ale ye dana amasago ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛn ye nka sɔgɔmada in na an b'a wele dana amasago ka kɛnɛ kan kabiri araba fɔ k'a bila sibiri la sogobiya ani paru cɛ o ye dɔgɔnɔdugu ye araba kalo tile 10 ka na sibiri kalo tile 13 banbagaciw ye pɔn mun kari bankasi ni baɲangara cɛ balaw kɛra yen ka da ka kari falen maaw la u ye dɔw lajigin ka dɔw to kari kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn ye nka kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ bolo isa duɲɔ i ni sɔgɔma aba ni sɔgɔma era sira arasala fɛn mun b'an sen na teliya o b'an da la teliya kuma in ka ɲi e de da o de la an y'i ɲini ka ni i bisimila bi ɲɛ ta ka don kibaru kɛnɛ kan ko kari belebele 2 tun falen don maaw la araba fɔ ka taa bila sibiri k'u ye maa dɔw lajigin nka u taara ni maa min ye k'o ka ca hari an filɛ nin ye kuma la yɔrɔ min sisan k'a maaw ma ye tiɲɛ dɔn Ibrahim Jalo tu ani sɔgɔma ba n b'i fo ba n bɛ Basila fo ba n bɛ radio kɛlɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo tabarika n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ba ne tɔgɔ ye Isa Duyon ye
ne Dana Masagu conseil technique donc be Dana Masagu président Mamadou Goudiangile ne b'a fo kɛrɛnkɛrɛnna be Isugu Toloba secrétaire major Dana Masagu b'a fo donc be a bi donc ne Dana Masagu conseil technique de mais be a bi jeune leader des pays Dogon donc Dogon dugu la ni fɛn fɛn mana kɛ donc an b'a ɲɛfɔ jamanadenw ye aw denmisɛn jɛkulu pour que walasa u ka se ka ko dɔn min bɛ sen na donc c'est à dire karu de bɔra Bankas o y'a chargé Bankas karu saba kelen ye Ogoyara kelen ye Air Bankas ye kelen ye DC transport donc o ye mɔgɔw chargé Bankas o bɛ ka na Bamakɔ donc sɔnbiya ni paru cɛ Banbagaciw ye pɔmu kari donc maintenant o ye mɔgɔw lajɔ yen ka mɔgɔw enlever donc ka taga n'a ye donc maintenant musow ni denmisɛnninw o y'o kɛ ɲɔgɔn kan ka bila ka DC kɔnɔna na donc maintenant car fila o taara ni maaw ye hali bi an bɛ yɔrɔ min na bi an b'a mɔgɔw ye an b'a kibaruya dɔn u ye musow ni denmisɛnninw don car min kɔnɔ o car taara min o car nana fo Bamakɔ u y'o bila ka na Bamakɔ nka filatɔ mɔgɔ caman tun b'o kɔnɔ a yɛrɛ t'a hakɛ dɔn an t'a hakɛ dɔn mɔgɔ nɔburu hakɛ min don an t'a dɔn u taara ni wulu ye wula kɔnɔ ani kariw fo sisan an bɛ yɔrɔ min na an ma kibaruya dɔn aw t'a dɔn n'u balolen don aw t'a dɔn n'u salen don an t'u dɔn walahi an t'a dɔn aw t'u kibaruya si dɔn an t'a kibaruya si dɔn a la a balimaw donc dabu ye sunɔgɔtiw ye donc o bɔlen kɔ tuguni donc samedi sibiri an kɔrɔ yan tuguni kari bɔra Bamakɔ Ogoyara tɔ kelen bɔra Bamakɔ u tagatɔla donc o sera o yɔrɔ kelen ma Bandiagara ni Bangadji cɛ Sɔngɔbiya paru Banbagaciw ye pɔmu min karu donc o sera yen o y'o kari kelen tuguni enlever ka taga n'a ye donc a kɛra kari saba ye ani maaw donc hali sini donc o bɛ Banbagaciw bolo donc an b'o lakodɔn fɔlɔ aw ma kibaruya si sɔrɔ o la an ma kibaruya fan filɛ ɲɛ yɔrɔ min an ma kibaruya foyi sɔrɔ o la fɔlɔ donc an ma kibaruya sɔrɔ a la et puis donc an ka autorités fɛnɛ donc je pense autorité bɛ baara la d'accord mais donc autorité kelen bɛ ka centre kɔnɔ abandonné dɛ vraiment an b'o fɔ an m'a fɔ u tɛ baara la u bɛ baara la mais u kelen bɛ ka centre kɔnɔ abandonné siraw ma lakana yɔrɔ min cɛnnen don sipɔni kelen de don mais san joli ni sera a yɔrɔ in na mɔbili minnu jɛnnen bɛ yen mɔgɔ t'a hakɛ dɔn kari min yɛrɛ jɛnnen bɛ yen a ka kari 20 ni kɔ ye kari min jɛnnen bɛ a yɔrɔ la sisan welekan jumɛn de bɛ aw bolo aw minnu ye dɔgɔdɔ denmisɛnnin jɛkulu ye ka da an ka finidonnaw tulo kan ani an ka gouvernement ɲɛma ani président tulo kan donc welelikan bɛ an bolo ka da kan nin kari saba min tun na kari kelen o kelen ni mɔgɔ 60 t'a kɔnɔ mɔgɔ 70 b'a kɔnɔ a b'o kɔnɔ a ka ca dɛ a ka ca welekan jumɛn bɛ bolo welekan bɛ n bolo n b'a ɲɛfɔ autorité de la transition mɔgɔw ye vraiment u ka jija u ka lajɛ u baara la d'accord mais halisa u ka dɔ fara baara kan vraiment u ka se ka taa mɔgɔw lakana mɔgɔ ni bololafɛnw ni ani siraw lakana kani wa nafolow ni fɛn ninnu u ka lakana donc an ka wele o de vraiment an b'a fɔ président de la transition ye vraiment ani Sogɛl Kokala Mayiga ye donc u ka jija vraiment u ka se ka an ka sira ni lakana ani an ka dɔgɔnɔdugu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u k'u lakana vraiment o de ye an ka laɲini ye o ni ye san damadɔ ye fɛnɛ dɔgɔnɔdugu la yɔrɔ caman bɛ yen nɔ u ma sɛnɛ kɛ ɲinɛ yɛrɛ samiya yɛrɛ ma yan d'accord mais dɔw yɛrɛ ma danni yɛrɛ kɛ pepepewu ciw kelen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ donc voilà i tɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa sɛnɛkɛyɔrɔw ni fɛn ninnu na vraiment gɛlɛyaba de mɔgɔw kan halisa an b'o wele vraiment u ka se ka taa mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka u ka taga segiw ni fɛn ninnu bɛɛ nɔgɔya donc vraiment an bɛ wele bila u la halisa donc an kɔni bɛ foli k'u ye mais an b'u dɛmɛ d'accord autorité transition an b'u dɛmɛ mais donc olu fɛnɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ko k'i b'i dɛmɛ o y'a sɔrɔ i bɛ nin na dɛ ni mɔgɔ min nin na i tɛ se k'o dɛmɛ dɛ voilà donc an kɔni fɛ don o don donc su de bɛ ka bɔ donc sira kelen pe de bɛ pont de karilen don pont tɛ bɛrɛ ye mais moi je pense que état ye état de ye u ka se ka pont dilan ou bien soit u ka taa sécurité bila a yɔrɔ kelen na yen attaque bɛ kɛ o yɔrɔ kelen na yen faama bɛ tɔn bɛ yen civil bɛ tɔn bɛ yen mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ ni sira in dɔrɔn donc sira in ye vraiment c'est une donc ni sira in donc à tout moment e bɛ se ka sa à tout moment donc vraiment moi je pense que an bɛ jamana kɔnɔ Banbagaciw ka daga ye yen yɛrɛ de u dagalen bɛ yen de u dagalen bɛ yen de fɔlɔ donc Dana Masagu tun bɛ a yɔrɔ in na mais donc Bubu Sise mɔgɔw lawuli Bubu de y'u lawuli depuis u kɛra la maintenant olu ma taa yen Bubu ko u ka bɔ yen u bɛna armée bila yen armée bɛna yɔrɔ sécuriser donc wala yɔrɔ bɛ yen u taara pont in kari ka mɔgɔw faga waati bɛɛ pont in karilen mɔbiliw bɛ tɛmɛ cogo di
ni point karlen do maintenant ni mobile sera point na o yele point ya jigi donc point karlen do no sera une diversion de bay donc ni jigina point du ma diversion e sani ga munu obituka mini do yi donc obe yore fene tout fene be no obo bugu maintenant ka tirge mo ko donc ni tirge la mo ko donc it sera mobile fene ni sera yo la mobile sera boli ko sera te ya yo mun do donc ko to ko na maintenant obina firi mo ko kan ka mo attaquer quoi nako Isa oui mobili saba minnu tunna yara dɔn an ka kɛ sa a bɛ maa kɛmɛ ni kɔbɔ ka da k'aw falen don aw ye a y'a fɔ dana amasago maaw ɲɛna a y'u labɔ a kalama ɲininiw bɛ sen na ɲininiw bɛ sen na ɲininiw bɛ sen na sɔrɔsiw fana b'a kalama sɔrɔsiw b'a kalama o b'a kalama ɲininiw bɛ sen na dana amasago bɛ kungo kɔnɔ waati bɛɛ o bɛ k'o ɲini ɲininiw bɛ sen na ni ala sɔnn'a ma ala k'u ɲuman ye ala k'u ɲuman ye i ka kumakan laban ye jumɛn n ka kumakan laban ye fɛn Ibrahima Jalo tu n b'i fo n bɛ an ka dana amasago cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ baara la an b'o fo ka waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔsiw fana fo donc voilà donc ni le kɔni bolo k'a fɔ aw ɲɛna an b'i fo i duɲɔ ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na Abdou Ouattara nin tun ye Isa Duɲɔ ye Isa Duɲɔ ale ye dana amasago ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛn ye nka a nana kɛnɛ mun kan sɔgɔmada in na o ye k'a fɔ ko kari 3 fo kari 4 u ye kari 1 u ye musow ni denw don o kɔnɔ olu ka taa kari 3 tɔ a falen cɛw la wula kɔnɔ hali sini u ma ye o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka u ye kɛnɛ ye u ka t'u ka denbaya la nin tun ye Isa Duɲɔ ye nka Bankas fana basigibaliya bɛ yen fana dɛ siga foyi t'a la Ibrahima Jalo tu ni lakana ko ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la a camancɛ marabolo ka taa fo kɔrɔyanfan fɛ lakanabaliya dɔ bɛ ka fara kan o kɛra sababu ye min ye Bankasi lasigidenw u ka bolofara min bɛ an ka jamana faaba kɔnɔ yan n'an b'a wele ko mouvement patriotique pour le cercle de Bankas olu fana ye u ka hakilinaw ta ka ɲɛsin jamanatigiw ma ka sanga ni lakanabaliya ye min ɲɔɲɛlen don u ka cercle kɔnɔna la u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni b'a ɲini jamanatigiw fɛ min ye Colonel Asimi Goita ani kɛlɛkɛcɛw fɛ u ka dɔ fara u ka jija ni cɛsiri kan min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye olu bolokɔnɔfɛnw min ye u musow u denw ani u faw minnu tɛ ka se ka ci kɛ minnu tɛ ka se ka u ka baaraw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka bɔ faden sagoya la olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u b'a fɛ jamanatigiw ka fɛɛrɛ ta olu ka se ka lakana min ye basigi fana ye u ka se ka na Bankasi marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ɲinini dɔ kɛ o kisa kan an bɛ jɛ k'o lamɛn kosɛbɛ. Ne tɔgɔ M. Abdallah Togo, je suis le président du mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde du secteur de Bankas. N bɛ maliyɛn bɛɛ fo minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ Mali kɔnɔ. An ka chef de gouvernement k'o fo ka président de la transition k'o fo. Aw wele kun ye bi fɛn min ye juguman tɛ fɛn min bɛ an ka cercle kɔnɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na n'o ye Bankasi cercle ye k'a daminɛ Bandiagara fo Bankasi Koro Douanzan bi sigi kun ye min ye teliya la an ka siraba dɔ de bɛ yen ka bɔ Bankasi ka bɔ Bandiagara ka taa Bankasi o siraba min bɛ yen kari minnu bɛ voyage kɛ Bankasi ni Bamakɔ cɛ o kari ninnu se ka tɛmɛ bilen bi tile filanin na o bɛ ka kariw attaquer diɲɛ don o don jihadistes fɛ bandiw fɛ n'an bɔra yen problème bɛ an ka cercle kɔnɔ sisan depuis ni ko daminɛni sisan cɛ a fɔlɔ o ye insécurité totale a filanan o ye éducation ye sabanan o ye élevage ye naaninan o ye agriculture ye a duurunan o ye tourisme ye a wɔɔrɔnan o ye commerce ye. Ça veut dire que depuis qu'on daminɛ depuis transition yɛrɛ nana ça veut dire que diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara nin bɛɛ kan ka taa sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan Bankasi cercle commune 12 de don commune 9 bɛɛ minɛnen bɛ bandiw de fɛ o commune 9 Tori Sege Jalasagu Lasagu Wankɔrɔ Sokura Subala Kolongo et Bayi ni commune 9 kelen-kelenna bɛɛ a den si tɛ yen min duralen don ka taa école la a den si tɛ yen fana min duralen don ka taa commerce kɛ a den si tɛ yen fana min duralen don ka taa wari ɲini n'o ye commerce ye n'o ye sɛnɛ ye ou bien bagan mara o si duralen tɛ o si la bi an ka sigi kunba yɛrɛ de nin de ye aw wele kun ye o de ye pour que ka kuma autorité de la transition fɛ ka teliya la
ka solution ɲini joona an ka sira ba in parce que problème bɛ mais min ka gɛlɛ o ye sira ko de o bɛ ka kariw de attaquer kariw tɛ se ka voisin bilen i tɛ se ka sɛnɛ kɛ i tɛ se ka kalan kɛ i tɛ se ka foyi kɛ voisin kunkuruni min bɛ kɛ anw ni Bamakɔ cɛ pour que mɔgɔw ka se k'u mago ɲɛ n'a fɔra ko o fana mɔgɔw tɛ se ka tagama o sira fɛ ka sɔrɔ kan fana sigilen bɛ Sevare an tɛ se k'o yɔrɔ faamu i y'a faamu yanni kuma ka janya n bɛ kuma di vice président ni ani Segal ma olu ka dɔɔni fɔ kuma in kan. Ne tɔgɔ Amadu Sankare vice président ni président danga vraiment kuma mun bɛ ne bolo ne bɛ Mali autorité ninnu fo ka président fo ka gouvernement ninnu fo ka taa moti gouverneur la ani ka bankasi préfet fo ka mairie ninnu fo commune 12 ninnu bɛɛ an bɛ maire ninnu fo bi na vraiment an nakun ye bi an nana ka yira jɛnbe bankasi cercle bi cogo min na ka daminɛ bankasi fo ka na Bandiagara sira mun bɛ yen vraiment lakante car mun bɛ bɔ bankasi ka taa Bandiagara ou bien ka taa Bamakɔ don o don attaquement kɛ don o don enlèvement vraiment an bɛ fɔ ka ɲɛsin autorité ninnu ma ka ɲɛsin président de la transition vraiment ka fɛn bɛɛ kɛ ka jija ka sira ni lakana o kɔfɛ commune mun bɛ bankasi mara la kalan tɛ yen kɛnɛya fana tɛ yen ni a ko kalan ni sécurité tɛ yen kalan tɛ se ka kɛ an bɛ olu wele ka an dɛmɛ ka sécurité ninnu bila 12 communes tan ninnu bɛɛ la pour que kalan bi kɛ ani basigi bi kɛ o kɔfɛ ne b'a tradi fulakan na pour que mɔgɔ caman bɛna ne ka kuma faamu dɔɔni quoi. Salamu alaikum salmini sekira meɗen toɓe min salmina gouverneur moti préfet bankasi sous préfet maire en ko wadi les communes ngaji sappo e ɗiɗi ko le lam bankasu minen salmin ɗum minen yetta ɗum hande ko waddi ga en faamen holla laamu leydi ndi vraiment lam bankasu o na tampi sanne na tampi far bangal ndenago yimɓe ƴuwan bankasi wara Bamako ɗo lawol moƴƴa kono Bandiagara e bankasi lawol moƴƴa minen noddi ɓiɓɓe leydi ndi ummoɗe nangodurne hokkudure juuɗe yalle janna warta le lam bankas so ɗum wellike far bangal jande vraiment jande du wala le laamuji lam bankas o fo commune ngaji sappo e ɗiɗɗi fu wala foto jande odi ɗum du menen noddi autorité de la transition ɓe ummoɓe walla men jande wartirta le lam bankas ay so ɗum yalti far bangal cellal doctoroje ɗum ɗum no hasi guinna déplacé en joori bankas sengade maji bankas fa warade ma fule lam bankas ƴuwata ɗum menen noddi ɓiɓɓe bankas futto woodi le Mali kan e caggal Mali yimɓe ummo nangodurna naada damal gotal yaltir damal gotal yalle janna warta le lam bankas assalamu aleykum ɗum woodi timminoɗe haala. Et c'est vrai président a fɔ cogo min na ani vice président parce que caman tɛ n bolo ka fara u ta kan tuguni parce que u y'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka ban Mali kɔnɔ insécurité ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye bankasi cercle ye bi an bɛ yɔrɔ min na ka bɔ Bandiagara ka na se bankasi a sira in man ɲi kosɛbɛ ni hali ni semaine tɛmɛnen kɔnɔna na kari 3 bɛɛ lajɛlen minɛna fo ka taa se kari 4 ma donc mɔgɔw bɛ ka minɛ halisa enlèvement bɛ ka kɛ donc toujours bankasi cercle la halisa attaque bɛ ka continuer ka taga fo ka taa se so bɛɛ lajɛlen datugulen don fo n'a kɛra bankasi yɛrɛ ville kɔnɔna ye bi kalan tɛ ka kɛ yɔrɔ si ni dun bɛ fɛ ka yɔrɔ ka développement ni bɛ fɛ k'o bila bɔgɔ la donc il faut que i ka a kalanko tiɲɛ parce que ni kalanko tiɲɛna o kɔrɔ développement tɛ yen tuguni donc an tɛ ka développement kuma fɔ bankasi cercle kɔnɔ parce que n'o ye lakanabaliya o ɲɔ ɲɛnen don fo ka a dama tɛmɛ et pourtant Mali autorité o bɛ se ka ye yɔrɔ min na o ye bankasi ville kɔnɔna na a damadɔnin de bɛ yen a banna hali ni attaque bɛ kɛ u tɛ taa u t'u ɲɛsin a yɔrɔ la donc u tɛ dɛmɛ a ɲɛsin wa bi an bɛ se k'a fɔ ko o commune 9 in kɔnɔna na Mali administration foyi de tɛ yen a bɛɛ bolila a mairie ani a préfet u bɛɛ lajɛlen bolila ka taa u ɲɛma dogo yɔrɔ la u bɛ se ka sécurité sɔrɔ yɔrɔ min na donc bɛɛ lajɛlen taara yen donc o ye ko ye min cɛ man ɲi kosɛbɛ Mali autorité u ka wuli u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que u nakun u k'a dɔn k'a fɔ k'u nakun ye sécurité de parce que ni sécurité Mali problème yɛrɛ ye sécurité fɛn wɛrɛ tɛ an mago bɛ sécurité de la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen hakilina jiginna n'i ye jateminɛ kɛ u k'a lajɛ depuis san 2012 fo ka na se bi ma Mali kɔnɔ insécurité de ɲɔ ɲɛlen bɛ yen donc mɔgɔ caman n'i nana jateminɛ a tɛ
ka waati mun de ye atire ni maliyɛnw bila ɲɔgɔn na parce que insécurité de ɲɔ ɲɛna donc a ma se o la o de y'a to donc atire taara wa o cogoya kelen na fana donc ale kɔfɛ n'o ye asanogo ninnu bɛɛ lajɛlen nana u dɛsɛra mali sécurité ko la kɛra sababu ye u ni maliyɛnw bilala ɲɔgɔn na donc o kɔnɔna na fo ka taa se faransi nana kuma min na ka na kɔna ka mɔgɔw gwɛn ka bila ka taa se kidali soforokun na k'a fɔ ko vraiment an ka kidali ta kɛ diɲɛma jɔlen na bi n'i y'a ye k'a fɔ ko faransi ni maliyɛnw bilalen ɲɔgɔn na donc fɛn wɛrɛ tɛ insécurité ko in u ye kulonkɛ k'o la donc o cogoya kelen na o IBK kelen fana nana o lahala la ale fana nana dɛsɛ o insécurité kelen na donc o kɛra sababu ye ani maliyɛndenw fana bilala ɲɔgɔn na donc an kɔni bɛ min fɔ autorité mɔgɔw ye an bɛ min f'u ye ka gɛlɛya u k'u ɲɛsin mali insécurité ko in ma n'o ye lakanabaliya o de ɲɔɲɛlen bɛ an mago bɛ min na o ye nin de bari sabula mun na ni mɔgɔ min ye kulonkɛ kɛ mali insécurité ko la i yɛrɛ b'a dɔn u kana mɔgɔw ka kuma lamɛn an bɛ transition soutenir an b'a don tan an b'a bɔ tan a ye san 10 kɛ a ye san 20 kɛ o ko mɔgɔw to yen o mɔgɔ kelen minnu bilala ka tɛgɛrɛ fɔ ni mɔgɔ tɛmɛnenw na ka u bisimila yɔrɔ la ka tila ka ban u la donc a ko kɛra insécurité ko ye an dun ɲɛba min na mali kɔnɔna na insécurité ɲɔ ɲɛlen don fo n'a kɛra bamakɔ ye i ka se ka sunɔgɔ ka wuli lafiya ani hɛrɛ la o de ye bamakɔ kɔnɔna ye n'o tɛ a yɔrɔ tɔ si tɛ yen mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ lafiyalen don yɔrɔ min na donc u ka lajɛ u k'u ɲɛsin an ka insécurité ko ma min ka gɛlɛn an ma o ye nin de ye banga cercle ka se ka lakana mali ka se ka lakana a fan 14 bɛɛ lajɛlen maliyɛndenw ka se ka don da kelen fɛ u ka se ka bɔ da kelen fɛ an mago bɛ min na o de ye nin ye ka a lase mali autoritéw ma donc k'u jija o yɔrɔ la ni ala ka sɔnna inchallah min kumakan bɛ ne bolo ka fara président ni ani vice président ta kan donc o de nin ye ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko kaw ka na tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye n'an ma na Abdou Ouattara Ibrahim Diallo ko min na cogo cogo kosɛbɛ a bɛ fɔ k'a fɔ ko sini don nazaraw yɛrɛ y'a fɔ ko que cela dure on dira un jour que c'est demain kosɛbɛ tare yirimajɔ échangeur gɛlɛya taara ka bɔ maaw da la kosɛbɛ yirimajɔ échangeur n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ale sira de ma ko RN6 sira in a dilanna kosɛbɛ poussière tɔɔrɔ maa minnu bɛ taa Segu maa minnu bɛ taa 88 logement na maa minnu bɛ taa 759 logement na ani maa minnu bɛ taa Koyini ani Baginda ani Ɲamana tare madala har n'u bɛ kasine don u nun na tuguni ka da kan baaraw a kun forila tabarikala ala danga manden tigiya di Sunjata ma siga t'a la tiɲɛ tɛ nin siraba in a kurumu karili kosɛbɛ an ka minisiri ɲɛma tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye tiɲɛ tɛ siga t'a la ani ka fara an balimamuso ani an muso n'o ye madame Dambele Madina Sissogo ye ale de ye sirabankan minisiri ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan minisiri wɛrɛ caman tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min ye ministère des infrastructures et de l'équipement a cadre camanba minnu bɛ sira dɔn minnu bɛ sira dilan u camanba tun bɛ kɛnɛ kan minisiri ɲɛma ani a ka jama a yɛrɛ nisɔndiyara ko in na kojugu a nisɔndiyara jama bɔra fɛn min ye sigida 6nan mairie maaw fana ɲɛ maire n'a ka jama ani yirimajɔ dugutigiw ni musabugu dugutigiw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra ka na yɔrɔ in ka na kurumukari yɔrɔ in cɛ ka ɲi a mɛnna o ye mɛn dan ye nka bi kɔni tare a kurumukari la premier ministre tun bɛ yen nka a ye yɔrɔw lajɛ tuma min a nisɔndiyalen a ye dakurunya fila fɔ o dakurunya fila an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. président de la transition tɔgɔ la o ye k'a fɔ o gɛlɛya min tun bɛ maliyɛnw kan minnu bɛ Bagineda Ɲamana Yirimajɔ bɛɛ b'a dɔn pour que ka se Bamako dɔ bɛ lɛri kelen lɛri fila hali lɛri saba u b'a pɛridi sɔgɔma segito fana o waati kelen de bɛɛ o gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ ala barika la dɔ bɔra la o viaduc dɔ b'a fɔ ko échangeur de don a bɛnna miliyari 40 o miliyari 40 bɛɛ budget national de y'a sara gɛlɛya b'o Bamakokaw kan tuguni k'a fɔ o b'a yira ko gouvernement président de la transition ani minnu bɛ jamana mara bi ka se fo conseil national de transition ma ala ye jamana kalifa mɔgɔ minnu na hami foyi t'u la
ni maliyɛnw ka nafa gɛlɛya ka bɔ maliyɛn kan dɔ ka bɔ gɛlɛya kan gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ o man ka hakili bɔ jamanadenw ka lafiya ani ka condition de vie pour améliorer tous les jours b'a fɛ ko bɛɛ fo président de la transition k'a fɔ tuguni mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ in utiliser les usagers u ka code de la route u ka respecter i y'a dɔn sisan sira ka ɲi dɔw bɛ se ka excès de vitesse kɛ dɔw yɛrɛ bɛ na a tɛ sariya bato ala k'an kisi u kana accident provoquer fu yɛrɛ lebu ka taa bin citoyen wɛrɛ kan ani ka yɔrɔ in tiɲɛ voyage bɛɛ ta don donc mɔgɔw bɛɛ kan k'i janto i yɛrɛ la k'i hakili ka circuler en respectant le code de la route welewelekan min bɛ n fɛ ka usager population o de b'a dɔn ko nisɔndiya ba de bɛ yen bi u kan k'u hakili sigi pewu voyage a dayɛlɛli kɛra fɛti ye fɛn jugu kana bɔ a la ala k'an kisi o la président ka fɔli bila maliyɛnw bɛɛ ye ni ye min kɛra yan sisan ni ministre bɔra yan a bɛ taa immatriculation moto ka immatriculation ani plaque minéralogique min bɛ don mobile la a y'a dɔn kɔrɔlen mɔgɔw bɛ kalo kelen kalo fila de kɔnɔ bi a bɛ kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ hali n'a cayara usagers de y'an wele k'a fɔ ye donc o bɛɛ b'a yira an b'a fɔ min ma ko refondation tɛ dɔrɔn papier ko de refondation a bɛ kɛ don o don tous les jours jamanadenw bɛ baara kɛ cogo min na gouvernement yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min na ale de bɛ sira yira donc refondation bɛ en marche avant les assises de la refondation ni maliyɛn bɛ i cɛsiri an bɛ se ka jamana bɔ ɲɔgɔn na gɛlɛya min bɛ jamana kan bɛ se ka bɔ donc kumaba minnu bɛ k'a fɔ ye ka maliyɛnw bɛɛ fɔ président tɔgɔ la k'a fɔ ye aw ni ce aw ni soutien min bɛ aw bɛ min kɛ gouvernement ye tous les jours an b'o kalama an fana o b'an obligé an ka résultat sɔrɔ que peuple k'a fɔ ne bɛ ka gouvernement min soutenir i ɲɛ b'a la don o don a bɛ baara min na c'est dans mon intérêt. Monsieur le Premier ministre, il va hakɛ to an y'an tɛ jaw la sira kɛrɛfɛlaw la n'o ye panneau de signalisation ye taa ka segin na u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka lakana kɔnɔ an y'an t'olu la dɛ o bɛna kɛ wagati jumɛn. O de kama n ko aw bɛ sariya bato ne y'a fɔ ministre y'a fɔ ye an nana dayɛlɛ parce que an b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan an k'u to yen u ka se ka circuler mais baara ma ban de travaux finition bɛ yen signalisation bɛ na kɛ signalisation horizontale parce que n'i y'a ye voie saba de don ani panneau de signalisation ani kɛrɛfɛ baara fitinin minnu tora baara ma ban de mais comme an b'a dɔn ko sisan bogo kɔrɔtɛlen don gɛlɛya min b'u kan surtout année scolaire dayɛlɛlen filɛ nin ye an y'a dayɛlɛ pour que u ka se ka circuler n'o tɛ o bɛɛ bɛ na kɛ o dans les travaux de finition. D'accord. Abdou Yaramdala Chou sira ka ɲi siga t'a la musaka de bɛ don a la dɛ o ye tiɲɛ nin ye miliyari ni miliyari de o ye a bɛ komi kangaba sira ATT ye kangaba sira k'a dilan k'a di maninkaw ma u nisɔndiyalen kojugu u ye kilin ni barikatigi caman san ni fu ka goudron ko ɔhɔ tabarikala u nisɔndiyalen kojugu u ye siyo fɔ a ji la ka kilin ni barikatigi ani fu kangabakaw maninkaw bɔra maninkala ka na goudron k'a ko k'a jɛ ATT yɛrɛ nisɔndiyara ala ka hinɛ la ala k'a dayɔrɔ sumaya ɔ nin goudron in musaka de donna la Abdou an ka fara ka tulonkɛ an yɛrɛ la dɛ tiɲɛ tɛ wariba de bɛ don nin na dugu lempo jamana lempo an ka tugudalamaaw ka kɔlɔbɛ wariw nin bɛɛ de bɛ na k'a don goudron na an ka ɲɔgɔn bonya an ka jamana fana bonya jamana nafolo bɛ don fɛn min na an k'o bonya commune Sisimaw Yirimajɔkaw Yirimajɔ cɛ n'a muso dugutigi denmisɛn ni maakɔrɔba u k'u janto sira in na dɛ Abdou kalo kelen kalo fila an kana ye k'a fɔ ko wo bɔra nin na dɛ wa an k'a f'u ɲɛna u kana taa ɲaman bon nin kɛrɛfɛ nin sira in ka ɲi cogo min miliyariw de donna nin na an ye nin sira in kalifa komi Sisimaw dugutigiw coordinateur musojɛkulu denmisɛn jɛkulu nin y'aw ta ye anw bɛ tɛmɛ a kan ka taa Koyini an bɛ taa Baginda an bɛ taa Segu nka nin bɛ aw de ka yɔrɔ la dɛ a yɔrɔ in a y'a minɛ k'a cɛ ɲa non tɛ kalo 3 nin kɔ sani nin ka se poussière tun bɛ ɲini ka maaw faga ne yɛrɛ tun ye hali Baginda taga ne y'a bila tuberculose kana taa minɛ nka nin an ye nin kalifa population ma u kana jamana fɛn bɛɛ kɛ fu ye u kana ɲaman bɔn a yɔrɔ la u k'a yɔrɔ fana u k'a respecter signalisation minnu bɛ yen u k'o respecter
mobilibatigiw a kalifalen b'olu fana na jurujantigi ninnu a kalifalen b'u la dɛ u kana t'u janw kɔnɔ ka nin échangeur kura in yɔrɔ la dɛ ka boli dɔrɔn ka t'i jan u kɔnɔ kan ye ala k'an kisi u ka mobili boli ni hakili ye premier ministre yɛrɛ o de fɔ ko excès de vitesse ko k'u janto la mototigi jakartatigiw ko échangeur kura jɔra yirimajɔkaw ni misabugukaw ka jakarta funu ka taa k'a funu ka dan u k'u janto yɛrɛ la dɛ u ka kasiki don fɛn ɲuman i ɲɛ bɛ sira la ɲama bɛ sira la dɛ sira kura tɛ ban n'a ma dɔ dun o ye tiɲɛ dɛ i y'a ye ɲama bɛ sira la dɛ u k'u farati u k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ka kasikiw don mobilitigiw k'u janto u kana taa an ka nin échangeur ni ka taa nin nɛgɛ k'i janw kɔnɔ ka taa nin nɛgɛw kari ala k'an kisi o tuma an bɛ ladilikan mun di o ye nin ye jamana nafolo de donna nin na an bɛɛ de ta b'a la ka da kan an bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔw bɛ togoda la olu lempo wariw k'a fara ɲɔgɔn kan ka sira dilan u k'u janto sira la dɛ nin ye premier ministre ka kuma ye ani ministre des infrastructures n'o ye Madina ye madame Dambele nin ye olu ka kuma ye anw fana k'a lase population ma u k'u janto nin sira in na k'u janto nin sira in na dɛ i m'a dɔn yɔrɔ in cɛ ka ɲi o tuma kalifalen bɛ sigida 6nan maaw dugutigiw ni maires ni conseillers ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw an b'a fɔ Assimi ye ko merci an b'a fɔ Choguel ko Choguel merci ala ka baara in ala ka inauguration caya hôpital militaire bɛ yen Kulukɔrɔ hôpital bɛ yen e yɛrɛ tun bɛ yen o gabakuru fɔlɔ dara e tun bɛ yen ala ka nin bɛɛ lajɛlen inauguration ala k'a jira an na u ka taa baara fɛ Abdou n'i b'i taama ka n'i kɔfilɛ dɛ n'i kɔfilɛ o ye jitoya de ye Assimi ana wa Choguel ana wa aw kana o kɔfilɛ dɛ a ye truelle ni ciment ni cɛncɛn ta dɔrɔn aw k'a jɔ n y'o de fɔ n ko fini nɔgɔ ye a bɛ ko de ka jɛ minnu kan ka minɛ olu bɛ minɛ minnu man kan ka minɛ olu tɛ minɛ o tiɲɛ tɛ o tuma ala k'a ɲɛ u bolo chéri ya macaroni ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se Goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma a nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ awɔ Pasta Roma nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na Abdou i y'a dɔn e bɛ bɔ Sikaso Dragi bɛ yen ne bɛ bɔ Kayi an kɔni an tɛ jɛgɛ sɔrɔ k'a dun an ka kɔw n'an ka baji a bɛɛ tiɲɛna sanubolaw y'a tiɲɛ Dragi bolaw y'a tiɲɛ Allahu Akbar Dragi tɛ u b'u ka kulu mun dilan nɛgɛlama ale de tɛ sanu bɔ siga t'a la ji la k'a bila ji kan n ko waati dɔw la an ka ɲɛmaaw tun ko k'a fɔ ko Dragi ko k'a ka dabila hali bi a bɛ sen kan a sariya a taara a bɛ sen kan u y'a lakurakuraya a tɛ kalo 1 bɔ munna Dragi ko tɛ dabila ayiwa u kɔni ye dansigi k'a la ko u tɛ fɛ ka maa ye ji sanfɛ tuguni minnu ka baara bɛlen bɛ sanu bɔ ma ko ka dabila kosɛbɛ Abdou n bɛ kuma kelen f'i ye Maliyɛn de bɛ sariya dɔn ka sariya k'i sen da kan k'a tereke siga foyi t'a la jamana in gɛlɛya dɔ ye o fana ye dɛ faamaw k'a fɔ nin tɛ kɛ dɔw b'a fɔ k'a bɛ kɛ Allahu Akbar Abdou ne kɔni Mali ala ka Mali kisi k'a tanga dɛ amina yarabi sariya bɛ ta u b'a fɔ ko ayi n bɛna misali dɔ f'i ye mananin kelen kelen fila mananin san 2000 ni san 16 u tun ye a sariya ta k'u bɛ taa n'a ye assemblée la ko fila mananin ko k'a ka dabila kosɛbɛ hakilina ɲuman don ministre de l'environnement k'a bɛ passer ko ka taa kuma fɔ ne yɛrɛ hakili la a kuma yɛrɛ fɔra ko ka mananin ko k'a dabila kosɛbɛ nka sariya yɛlɛnna wa jiginna maa tɛ a ta yɔrɔ dɔn n'o tɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ filɛ nin ye n'o ye Sénégal ye olu y'a sariya ta o sisan u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ sɛbɛnfura de kɔnɔ n'o ye papier ye tabarikala
manani supprimer ça fait anw ma barka de te anw ka fanga la y'a faamu anw ka famaw bɛ sariya ta jamana kɔnɔdenw yɛrɛ tɛgɛlen don sariya la a bɛ kɛ cogo di n'a fɔra ko nin kana kɛ dɔw b'a fɔ o y'u ta ye anw b'a kɛ Abdou o ma ɲi jamana kɔnɔ dɛ o ma ɲi jamana kɔnɔ dɛ an ka famaw ka décision ta dɔw k'a fɔ ko ayi k'ale b'a kɛ a dun b'a kɛ wa anw tɛ sariya maliyɛn de tɛ sariya bonya a tɛ sariya batu a tɛ siran fanga ɲɛ a bɛ siran fanga kelen min ye marifa sarjelen bɛ sɔrɔsi cɛ bolo a jɔlen bɛ u bɛ siran o ɲɛ dɛ n'o tɛ k'a fɔ ko nin kana kɛ u b'a kɛ jamana kɔnɔdenw o de y'a kɛ kuma bɛ sen na ko malikura malikura ma hakili juru carilenw y'a fɔ fo l'homme malien yɛrɛ de ka a jogo yɛlɛma Musa Traoré ala ka hinɛ la ne n'a ka baro dɔ fɛ a y'a fɔ a ko Mali tɛ se ka ɲɛ fo malien ka jogo yɛlɛma k'an k'an jogo yɛlɛma Abdou n'an ma jogo yɛlɛma man ɲi dɛ an ka fanga bonya an ka sariyaw n'a fɔra ko nin ye an ka sariya ye nin kana kɛ an kana kɛ n'a fɔra an ka nin kɛ an k'o kɛ o bɛ jamana o bɛ faamaw diya dɔw yɛrɛ la n'o tɛ tuma bɛɛ k'a fɔ ko n'i ma nin kɛ an bɛ nin k'i la o fana man di dɛ mais jamana kɔnɔdenw k'u ka jamana sariyaw k'u bonya u ka sariyaw batu ni an ka faamaw ko fɛn min man ɲi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Musa bɛ fanga la waati min na n'a taara dugu la n'a ye maliyɛn communauté malienne diaspora maaw n'a y'u lajɛ a b'a f'u ɲɛna n'a y'u ye kuma kɛ kuma laban Musa Traoré b'i kantu ma ne ko aw bɛ jamana mun kɔnɔ aw bɛ k'a sariya aw bɛ k'a batu wa aw bɛ k'a bonya wa a b'o question dɔ f'u ye walayi ne hakili bɛ nin na ni Musa taara yɔrɔ o yɔrɔ ni communauté malienne nana n'a n'u ye ɲɔgɔn ye a ka visite laban cogo a b'u ɲininka de kuma bɛ laban fɛn min a b'a fɔ de ko ne ko aw bɛ ka nin jama aw bɛ jamana mun kɔnɔ tungarankeya la aw bɛ k'u ka sariya la batu wa Musa tun bɛ nin fɔ maliyɛn mais anw t'an ka sariya batu tiɲɛ tɛ siga t'a la n'a fɔra ko nin ye sans interdit de sisan mɔgɔw bɛ yɛlɛ a fɛ mɔgɔ tɛ jigin a fɛ dɔw bɛ yɛlɛ a fɛ dɔw bɛ jigin a fɛ awɔ o ye tiɲɛ wa ni maa wɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ kan ka na o b'a lajɛ o maliyɛnw de bɛ nin kɛ o tigi fana b'o kɛ ka d'a kan anw tɛ fɛn jɛniya fɛn rouge jɛniya fo k'i sa i t'a kɛ Burkina fo k'i sa i t'a kɛ Laginɛ anw de bɛ na dɔrɔn an bɛ tɛmɛ bon ni dunan y'o ye sisan k'a fɔ maliyɛn d'origine yɛrɛ bɛ ka nin kɛ k'a ka fɛn rouge k'a jeni munna ne fana tɛ a kɛ kami t'a ɲɛmɔgɔ de tɔ lajɛ o tuma maliyɛnw an k'an ka sariya bonya an ka fanga bonya n'an ma fanga bonya anw ka jɛmu fanga mun b'a jɛ an tɛ fanga bonya dɛ jɛmu fanga kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an k'an ye ko yɛrɛma bɛɛ b'i yɛrɛ ye o ye tiɲɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya foyi n'a ka di mobilitigi fila sisan anw ka goudron filɛ ɲɛ u b'u jɔ cɛ a kɛra fama ye de ça va ça fait longtemps là ça fait vieux là wa n tun bɛ Amérique u b'u jɔ tɔw tɛ tɛmɛ olu fila b'u jɔ ka baro kɛ fo ka ban maaw bɛ ka pin kɛ o kɔfɛ u tɛ taa o caman de bɛ kɛ jamana an k'an ka jamana de f'an k'an ka jamana de bonya ni an ka faamaw ko fɛn mun man ɲɛ an k'o de to yen darakitɔ in kosɛbɛ tiɲɛ don baarako a ka gɛlɛn nka darakiko in mun b'a kɔrɔ a n'a sanfɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. i bɛ fɔ dɔw kɔ dɔw bɛ f'i kɔ u fɔra minnu kɔ u b'olu ka baara de la olu minnu bɛ yen bi an kɔni bɛ a yir'u la delili bolo ma u ka jamana nin lajɛ u ka denmisɛnnin lajɛ ka daminɛ san 30 ka na san 15 o de bɛ kɛnɛ kan n'i ko san 30 san 15 k'a ka balo ɲini ko wɛrɛ la ni a yɛrɛ halala a yɛrɛ min choisi n'o tɛ n'a ma kɛ binganikɛla a bɛ kɛ zon ye a bɛ taa kɛ dorogutala ye a bɛ kɛ sugu dɔ ye a hami b'anw na bi ka ninnu jama hakɛ in bɔ sonyɛli la a hami b'an k'u bɔ dɔrɔguta la nin fɛn fɛn filɛ kalanbaliya de y'u se ba kɔnɔla in na n'o tɛ minnu kalanna olu bɛ sanfɛ donc olu ka kunfiya a ka tila ka d'u ma u k'u dayirimɛ balo halala la n'a ma kɛ sonyɛli ye donc ne tɛna kɔrɔfɔ in jɛnya n'o tɛ ni kuma jɛnyana n'i y'a mankutu bonya mɔgɔw bɛ siga i la n'o tɛ ne min jɔlen filɛ ORTM min ye ne ka n wele ka lajɔ ka interviewer siɲɛ 4 a ma bɔ télé la mais n t'o kɛnɛ kan bi n bɛ min kɔni ɲini transition fɛ n'u ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'anw dɛmɛ o y'anw dɔ de ye parce que o ye gɛrɛla an na o gɛrɛ ɲɔgɔnnaw de b'u bila u bɛ fɛn dɔ fɔ anw ka min ye réalité ye u k'a lajɛ n'an kumakan a ma se yɔrɔ min ma mun ye mɔgɔ y'an nɔfɛ mun bɛ ka kuma u kana tigi jalaki dɛ a gɛrɛla an na de a y'an dɔn parce que n'i ma gɛrɛ fɛn o fɛn la k'a dɔn i tɛ se k'a latigɛlen dɔ ka kuma kan donc o la an ye mɔgɔ minnu invité a bɛ se ka kɛ u bolo ko sara dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ nin fɛn fɛn bɛ yan u ye tiɲɛ de ye parce que u nana kɛnɛ kan ne ye ministres invité u nana yan n ka taa bada la k'aw bila u ka plongé
o ye réalité ye donc an bɛ min yira jama la an ka kun jamana kɔfɛ an ka kun an yɛrɛ kɔfɛ jamana mana fɛn fɛn fɔ an ka t'o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw hakilimaw de don o fana b'a dɔn k'an ka ko bila minɛ min kɔnɔ hakɛto b'a kan sallallahu alaihi rasuli ale de bɛna daraki ko tiɲɛ n'a nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na. aw bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ ni ci yɛrɛ ye an bɛ kɛnɛ min kan bi daraki sewa kɛnɛ de ye bi ye bɛɛ ni ce yɛrɛ daraki nkalon caman dara daraki ko la anw bɔra an y'a ye nkalon min dara an tɛ se k'an sigi k'o nkalon dalen ye mɔgɔ wɛrɛ la n'an ma kuma o de kɛra an kumakun ye o nkalon fɔlɔ ye min ye ko daraki bɛ cyanure utiliser mɔgɔ min tɛ daraki ko dɔn o de b'o kuma sugu fɔ sinon o kuma in tɛ tiɲɛ daraki tɛ cyanure utiliser a nkalon filanan ye min ye ko darakitigiw bɛ cyanure bɔn ji la o kuma in fana tɛ tiɲɛ an bɛ bɔ ko jɛra bɛɛ lajɛlen ma daraki nana sanu ɲinicogo min don a tɛ kɔlɔlɔ foyi lase dugukolo ji ma n'a kɛcogo kɛra ka ɲɛ donc ni mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko kɛcogo man ɲi fɛɛrɛ min b'a la an b'an sigi an b'o de fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ se k'o fɛɛrɛw tigɛ cogo min na walasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nafa a bɛ se ka jamana nafa cogo min na a bɛ se ka baarakɛlaw fana nafa cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la daraki baara in mɔgɔ joli bɛ baara la mɔgɔ ba hirika n'i ko k'i bɛna o ka baara tiɲɛ ka sababu kɛ nkalon dɔ dar'u la min tɛ tiɲɛ ye ne bolo i bin'u kan voilà donc anw kɔni an bɛ bɔ an b'u lajɛya ni sira dɔ u fana jo tɛ sira minnu na an b'o ɲɛ yir'u la k'a fɔ nin yɔrɔ in na aw jo tɛ nin na an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ hakiliw jagabɔ cogo min na aw bɛ se k'a fɔ baara kɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ kɔlɔlɔ ye sigida ma o kɔni o y'an ka laɲini ye bi kɔni bi y'aw wasa n'o ye ala ka an ɲɛ mɛnnen to ɲɔgɔn na ala k'aw ka baara yiriwa ala k'a to jamana ka hinɛ aw la aw ka segin aw ka baara kɔnɔna la cogo min na an b'o ɲinini kɛ jamana fɛ c'est un cri de cœur a ka fɔ jamana ko aw ɲɛji bɛ kɛnɛ ma bi aw ka hinɛ aw la k'aw ɲɛji cɛ an b'o de ɲini jamana fɛ hakɛ dɔ bɛ ɲini b'o kɛ kuma kan aw bɛɛ ka ok bɛɛ lajɛlen ni n'o ye Fɛri Mali président ye ayiwa an bɛ arajo ɲini aw fɛ an kun ma se ale ma dɔɔnin ko Sɔmɔnɔw ka dugutigi bɛ yen o ye jitigiw ye ale bɛ kuma ji dunkanko kuma minnu bɛ yen ni anw yɛrɛ tɛ min dɔn ale bɛ kuma o kan donc ale bɛ ka sɛnsɛn ka na ni ala sɔnna ma fana hakilina minnu b'a fɛ ka ɲɛsin jiko ma a bɛ na o walawala aw b'o o lamɛn mashallah an bɛ Sɔmɔnɔkuntigi a kɔnɔna na ka na ni ala sɔnna ma cɛkɔrɔba bɛ se an ma sisan dugutigi de don a tɔgɔ ye Segu Sogore ni ala ni kira jɛn'a ma an bɛna kɔrɔfɔ d'a ma a hakilina min bɛ a fɛ a b'a da aw tulo kan. Salamu alaikum ba ye nin bɛɛ lajɛlen fɛ ka foli di bɛɛ ma fɛn fɛn bɔlen dugu la ka na ka foli bɛ bɛɛ ye ka foli bɛ ɲɛmɔgɔ ye ka foli bɛ namaga bɛɛ ye ka foli bɛ dugumɔgɔ bɛɛ ye ala sɔgɔ aw sɔgɔ nin tɛ sisan ko ɲalɔn ne si bɛ bi san 70 ni dɔɔnin an tɛ sisan ko ɲalɔn dɛ n tɛ se ka kuma caman fɔ mais an kɔni b'a mɛn k'a fɔ ko daraki ko bɛ awa ji de tiɲɛ ou bien a bɛ jɛgɛ ko de tiɲɛ ou bien a bɛ hadamadenw de pɔsɔni o tɛ tiɲɛ ye ka taa yan ma k'a bila Lajinɛ la daraki bɛ baara an Julakondo ka taa yen ma ka n'a bila Tiɲɛguwɛ la ka n'a bila Balasan na a ji bɛ jigin ka na Manden Kaba yan dɛ a nɔ ji nɔ Kaba k'a jɔn faga fɔlɔ bon o yɔrɔ la k'a fɔ ko ji de bɛ tiɲɛli se hadamadenw ma ko kɔlɔlɔ de b'a la o tɛ yen Manden sigilen bɛ daraki ko ni damadan ko de ma bi n'o tɛ an bɛ ɲama tigɛ tuma min na jamana an den bɛɛ bɛ bɔ ka wa ɲini na jamana wɛrɛw kan nka mɛ bi ala ni daraki ko kosɔn ala ni damanda ko kosɔn o banna an ka damanda an ka Manden jamana a sigilen bɛ daraki ni Manden daraki ni dama de ma bi donc o fɔ a fɔ ko daraki o bɛ ko de tiɲɛ ji ye a tɛ foyi tiɲɛ ji ye a tɛ foyi tiɲɛ nɛgɛ jɛgɛ ko ye ne kɔni ye min dɔn o ye ala sɔrɔ minnu tɛ taa sɔrɔ yen duuru kɔnɔ an yɛrɛ ka darakiw bɛ ka mobili minnu fɛ ka taa danga ani danga o mobilitigiw dɔw bɛ an bolo kɔrɔ u ka sɛnɛka ɲɛmɔgɔ fana nana k'a bɛ na a jɔyɔrɔ fɔ darakiko la jusi nafɛ Adama Sare an bɛna kɔrɔfɔ di ale ma ale fana ye mobilitigiw ka sɛnɛka ɲɛmɔgɔ ye a fana bɛna a ka kuma dakuruɲɛ dama dama fɔ darakiko kan
ayiwa Adama Sangare kuma b'i bolo. Assalamu alaikum jama bɛɛ lajɛlen. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Ne ye chauffeur ka représentant ye. Jeune chauffeur routier syndicat Sénacor International. Ka bɔ ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na. Dragi baara anw fɛnɛ bɛ jɔyɔrɔ dɔɔni na a la. Parce que n'i y'a mɛn ko dragi ye nɛgɛkurun de ye. Mais dragi dilannaw de bɛ dragi kɛ dragi ye. Dragi sannaw de bɛ dragi san. Plongeurs de b'a baara. Kolikɛlaw b'a la. Tobilikɛlaw b'a la. Olu bɛɛ lajɛlen k'olu ka baara sankɔrɔta ka se a seyɔrɔ la chauffeur de b'o kɛ. Chauffeur ka baara ye ka dragi ta ka bɔ a dilanyɔrɔ la ka taa bila jida la. Ni dragi dilanna n'a ma bɔ a tayɔrɔ la ka taa jida la nɛgɛkurun de don ani bidɔnkolon. Donc anw minnu bɛ yen ni anw bɛ a ta ka taa bila jidaw la tɔɔrɔya minnu fana bɛ an ka tali la an bɛ fɛ ɲɛmɔgɔw fana ka faamuya dɔ sɔrɔ o la chauffeur ka se ka lafiya sɔrɔ dragi tali la ka tɛmɛ poste la ka se dragi bilayɔrɔw la. Anw ka tɔɔrɔ ka bon dɔɔni dragi ko la ka tɛmɛ badalamɔgɔw yɛrɛ kan. Parce que n'i ye dragi don anw ka mobiliw kɔnɔ ka bɔ a tayɔrɔ la fo ka se jida la dragitigi tɛ yen bilen dɛ chauffeur de bɛ yen. O chauffeur min bɛ yen n'o b'i jɔ dragitigi jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔ ninnu de bɛ yen minnu bɛ anw bɔ bolola yɔrɔ caman na. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka dragi baara Ala k'a taa ɲɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Labanko ɲuman bɛ Alahu Taala bolo Ala k'o d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka bɔ kɔrɔfɔ la. Ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. Abdou Ibrahim Diallo Thiou 16e ani an ka ministère des affaires étrangères kosɛbɛ yira do san laban musaka ko de bɛ fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko budget siga foyi t'a la o tuma affaires étrangères maw u ni CSDM kosɛbɛ ani Haut Conseil des Maliens de l'extérieur k'u ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ɲɔgɔn ye tun bɛ mun kan. Ibrahim Diallo Thiou i n'a fɔ kuma daminɛ na i y'a fɔ cogo min na san o san ni san banda sela san kura o baaraw ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nafolo ni kasabi minnu kan ka ta ka don san kura baaraw la n'a kan ka kɛ sababu ye baaraw ka se ka nɔgɔya o de kɛra sababu ye ministère des affaires étrangères maw u ye wulikajɔ bila sen kan jɛkuluba fila min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ka se ka olu la bɛrɛbɛrɛ n'a dɔ ye CSDM ye n'a dɔ fana ye Haut Conseil des Maliens lesserɛri ye u ye wulikajɔ kɛ u ni 16e maaw kɔni sera ka baro sigi kɛ ka se k'a dɔn u ka san 2022 la u mako bɛna jɔ fɛn minnu na ale ni hakilina laɲini min b'u la gɛlɛya yɛrɛ la ka ɲɛsin tunkarankew ma minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na u y'u da dora o wɛlɛw de la ka se k'a lada jamanakɔnɔdenw tulo kan kosɛbɛ 16e ale tɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan de kosɛbɛ an tun an yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan an ye fɛn min sɔrɔ an t'o lase jama ma. Ouais, ne ye Abubakar Sidiki Kone ye ne ye père étrangère président de commission ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ni wagati in na an bɛ ka budget de examiner 2022 budget donc o examiner tɔ la a ka kan ɲɔgɔn ye tɔn fɛn o fɛn bɛ yen ni olu bɛ occupé o la ni o fila ye CSDM ni Haut Conseil ye an ka u wele an ka kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que an ka se ka u ka hakilinaw faamuya u ka gɛlɛya minnu ni fɛn minnu bɛ u kan an ka se ka o faamuya et que u ka se ka ta ba la o budget 2022 in kɔnɔ o de kama sɔgɔmada in na an ye an balimakɛ Aidara reçoit an fɛ yan je pense bien que an ye kuma camanw fɔ an bɔra o budget ko yɛrɛ kɔnɔ o ye gɛlɛya minnu bɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ kan anw ye an da se a ko dɔ ma nina kow b'o la arabɛki kow ni fɛnw b'o la ne hakili la an bɛ taa kuma lase ministre minnu concernelen don a ko la an b'a kuma lase olu ma pour que rapidement solution ka se ka sɔrɔ a la parce que maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔɔni bɛ a miliyɔn 6 kan o bɛ yɔrɔ min na ne hakili la olu ka kow kan ka se ka ta ba la anw bolo yan parce que anw ka commission fɛnɛ anw bɛ CNT kɔnɔ yan o ye anw ka baara de ye anw bɛ o kɛ fo ka se a dan na. Yalima an bɛ se k'a diya k'a fɔ ko aw ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya sɔrɔla a la wa? Ɲɔgɔn faamuya sɔrɔla a kɔnɔna na n'i ye président yɛrɛ ɲɛda lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko an ye ɲɔgɔn faamuya kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo o ye ka a yira u la k'a fɔ CNT min bɛ
yan ni o bɛ wasadenw ka jɔyɔrɔ fa transition in kɔnɔna na bɛɛ de ta don an bɛ yan maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na ani maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ an bɛ yan bɛɛ de hakilina na donc ni min hakilina ye ka na ni kumakanw ye walima sɛbɛnninw ye min bɛ se ka a to jamana in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya min ni a b'a kɔnɔ sisan pour que ka se k'a ka développement kɛ vraiment u ka na ni a ye n'u nana ni a ye ni anw yɛrɛ sera ka solution min sɔrɔ a la CNT la an b'o k'a la n'anw ma se ka solution sɔrɔ minnu kan ka solution sɔrɔ an b'a ta ka se ka a lase olu ma parce que anw fɛnɛ anw ka mission ye o de ye parce que transition in kɔnɔ anw bɛ malidenw de jɔyɔrɔ fa CNT kɔnɔ. kuma bɛrɛti ni président de commission des affaires étrangères kumana président kɛnɛ ka ne ka bamanankan fɔli ka gɛlɛya o kɔfɛ n b'a a fo ka commission membre bɛɛ fo u ka wuli ka jɔ la commission caman de kɛra kabini assemblée sigira commission affaires étrangères bien mais u ka baara cogo ani u ka taabolo ani tolu tɛ kelen di malidenw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ y'a dɔn k'a fɔ ko u ka haminanko c'est pris en charge ici tuuti an wele dɔrɔn k'an ma ɲininka mais u bi taama kɛ ani ministériw bɛɛ la fɛn min ye carte nina ko ye min ye ko gɛlɛman ye fɛn min ye passeport ko ye fɛn min ye an ka jate an ka dɔn an ye mɔgɔ hakɛ minnu ye u b'o baara la kosɛbɛ an b'a fɔ la an b'u ka commission membre bɛɛ fɔ ni ala sɔnna fana comme assise nationale de refondation nin kɛtɔ a bɛ kɛ diaspora kɔnɔna na a bɛ laban conclusion bɛ kɛ yan haminan ko fɛn o fɛn bɛ yan an y'o o kuma falafali ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna a b'a ma dɛmɛ fana pour que u ka kuma ka passer a ka taa ba la ala ko haminan ko min bɛ tungankɛw la a ka nɔgɔya haminan ko fɔlɔfɔlɔ an b'a dɔn o ye carte nina ko ye ni passeport ko inshallah u b'a la ka baara kɛ a bɛ bɛn ni ala sɔnna an bɔra kalama fana ko gɛlɛya kun binna an ka maliyɛn dɔw fana ka Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la ouais o problème ɲɛnɛbɔra u ka wuli ka jɔ bonyara la kosɛbɛ ani an ka ministre des affaires étrangères ni an ka ministre malien de l'extérieur ani an ka président o ye wuli ka jɔ kɛ donc minɛli yɛrɛ dabila pewu u ye u tɛ mɔgɔ si minɛ tugun mais mɔgɔ dɔw bɛ yen carte t'u bolo an b'aw ɲini u fɛ n'i taara yɔrɔ la k'i ye maliden ye i ka taa consulat la i ka carte consulaire ta parce que bi bi na mɔgɔ 40 kɔ ou bien sɛbɛn t'u bolo k'a jira k'a fɔ k'u maliden ye mais an b'a la ka ko bɛɛ kɛ pour que u bɛ se ka bila parce que an b'a dɔn maliden de don. kumagalama ɲuman b'i fɛ. n b'i commission fo u k'u ka baara ta u bɛ baara min na u ka taa fɛ u ye yan maliden bɛɛ de tɔgɔ la mais u ka commission kɛrɛnkɛrɛnnenya la affaires étrangères malien établi à l'extérieur dɔrɔn tɛ dɛ ani an ka politique extérieure olu de b'a lajɛ ka ministre affaires étrangères an ka ministre malien de l'extérieur k'u bilasira donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hakilina min bɛ bɛn ka an ye tuma o tuma i b'a fɔ ko président fɔ cogoya min na an b'a sɛbɛn ka bila ka na u b'a ta baara u bɛ baara kɛ n'a ye aw ni ce. ko lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na mali kɔnɔ ni mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. Abdou fiɲɛ bana in n'a bɛ fɔ o ma ko coronavirus dɔw ko covid-19 kosɛbɛ a kɔlɔlɔ ma diya dɛ a sera diɲɛ jamana bɛɛ a sera bɛɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye a ye kasara caya kojugu nka a tun fɔra k'a fɔ ko musaka dɔ bɛ labila ko fond covid siga t'a la k'a labila maaw ye jamana caman kɔni y'a sɔrɔ siga t'a la ari mali la yan ni fond covid n'u taara malo kilo 25 di suman k'a di dɔw ma an bɔr'o kalama ko bololabaarakɛlaw n'o ye chambre de métier ye kosɛbɛ u dusumangoyalen don k'u ma fɛn sɔrɔ siga foyi t'a la Ibrahima Ciu an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ fond covid o ye miliyari caman min sɔrɔla jamanatigiw fɛ a kun kan ka di baarakɛ bondaw ma baarakɛ bonda minnu ye gɛlɛya sɔrɔ coronavirus sababu la kosɛbɛ nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ chambre de métier maaw ka kɔrɔfɔ la u ko olu kɔni ma dɛmɛ sɔrɔ i n'a fɔ olu n'a ka kan cogo min na ka sabu kɛ sɛbɛnfuraw de kun kan ka don olu ye sɛbɛnfuraw don a taa ni ka segin cayala a ma se ka bɔ ko la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nimisi wasa lase olu ma n'i ye waleya in yɛrɛ ta k'a lajɛ hali 18 min fɔra i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔ don dɔw y'a sɔrɔ dɔw ma sɔrɔ o kɛra gɛlɛyaba ye min kɛra sababu ye chambre de métier maaw u ye wulikajɔ bila sen kan ka kunnafonidilaw wele ka se ka kuma ɲɛfɔ u ye u ka se ka dɔn k'a fɔ jamanatigiw u ye hakɛ min u ye waleya min kɛ olu la a kɔni ma bɛn olu ma olu kɔni b'a ɲini u fɛ olu ni hakɛ min ka kan u ka di olu ma chambre de métier maaw tɛ u ma nin kuma in fɔ ayiwa lajɛ dɔ ma kɛ kosɛbɛ u kumana an k'o lamɛn
Jama la ne tɔgɔ Idrissa Oumar Diakité ne ye syndicat bureau national deuxième secrétaire général mais kɛnɛ commune 4 kɔnɔ secrétaire général yɛrɛ bɛ yan o ye Aba Traoré o bɛ yan mais kuma bɛ di ne ma parce que ne bɛ caman dɔn a la ka tɛmɛ ale kan n bɛna historique la fɔlɔ mais yanni ka na historique la n bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili lajigin syndicat ye jɛkulu de ye min b'aw jukɔrɔma don hɛrɛ ni hɛrɛ tanga la mais an y'a ye ka bɔ mɔgɔ caman n'a fɔra syndicat ni gɛlɛya de sera o hakili bɛ jigin u la mais syndicat hali ka hɛrɛ bɛ syndicat kan ka y'a kɛnɛ donc a tɛ dan gɛlɛya dɔrɔn ma aw ka partenaire de y'anw ye an bɛɛ ye bololabaarakɛla de ye ni aw tɛ anw tɛ yen komi ni aw tɛ chambre tɛ yen a bɛɛ base ye anw de ye a y'an wele a diyara an ye a y'an wele fɛn na an bɛ min ɲɛ dɔn n b'a daminɛ historique la depuis 2000 ka décision ta ko ka wari di ne de kɛra sababu ye ka min kɔrɔ kɛ commission nationale membre ye syndicat de y'o baara kɛ ministre Kayatu Konare de y'an wele par la culture la a ye fond 2 de fɔ fond fɔlɔ o ye jigisɛmɛyiri ye 18,8 fond 2nan o ye fond covid ye mais mɔgɔw b'a ɲagami 18,8 tɛ fond covid ye ça c'est un fonds de la Banque mondiale pour lutter contre la pauvreté wa kun fɔra ko bɛ di chaque 3 mois a bɛ répéter mais o ko bɛ cogo min na o bɛ gouvernement ka niveau la an t'a dɔn o bɛ cogo min na argent ye à peu près 15 000 personnes de di o wariko ma sira sɔrɔ filanan o ye fond covid ye 1 milliard de tun bɛ di maintenant même quand kelen don commission na cogo min na an y'a yira ministre la an ka secteur organisé don fɛcɛr ye kelen de ye n'o ye APCM ye parce que tubabukan nana fɔra fɛcɛr ça c'est le plafond c'est le sommet mais an ni minnu tun bɛ entité saba don parce que n'i y'an ka ministère la i b'a sɔrɔ artisanat tourisme culture a b'o de gérer donc olu ka o bɛɛ bɛ ka kuli kɛrɛfɛ dɔw ka fɛcɛr bɛ tan bɔ dɔw ta bɛ 5 bɔ mais an ko non nous on est organisé an ka fɛcɛr ye kelen dɔrɔn de o président filɛ malheureusement pour nous an y'o min fɔ o tilala ka taa an contre la parce que u ko ka commission sigi sisan mais fɛcɛr bɛɛ ka mɔgɔ kelen kelen di en ce moment tun tɛ se ka sigi an kɔ tuguni voilà pourquoi même kɔrɔ c'est retrouvé seul dans la commission accompagnée du directeur national NIAS 1 milliard de kun bilala ministère ka bolo ka k'a di o ministère o 1 milliard na tun b'a tila artisanat tourisme culture de ni ɲɔgɔn cɛ an nalen an ye assemblée d'information kɛ min kɔrɔ ye tâche kalifa Adama na k'Adama ka assemblée d'information kɛ Adama y'a ne wele ka fara kan pour que an ka mɔgɔw kunnafoni an ye kunnafoni di an ye min fɔ sisan fɛn 2 la maintenant ko ka dossier rassembler Adama a y'a confier Adama na tuguni papier k'a la quoi a ko k'Adama ka baara kɛ Adama fana ye président ye chambre wele ko mɔgɔw ka dossier ta critère minnu bɛ yen critère bilala mɔgɔw k'o critère remplir ka na ni papier baara in goro cogo de maintenant an bɔra mun kalama liste nana bɔ liste bɔra Mamadu Mengoro min ye président de l'APCM ale de fɔlɔ bɔra ko la liste est provisoire ale yɛrɛ da de y'a fɔ ko liste min bilalen filɛ n'o b'aw bolo ko provisoire de don n'o y'a ɲininka ko provisoire don ne y'a wele ko provisoire ye mun don a ko non baara ma ɲa dɔw b'a la siɲɛ 4 dɔw b'a la siɲɛ 5 dɔw b'a la siɲɛ 2 entreprise dɔw b'a la minnu tɛ artisanw ye donc liste se ka tɛmɛ an y'a renseigné an y'a ye k'a fɔ commission nationale de sigira ka entité saba in ka ko valider o validation kɛnɛ kan Mengoro tun bɛ yen 781 liste an ye min mɛn a validera a ɲɛna mais ale ka kuma la ale taara validation kɛyɔrɔ ka sɔrɔ a tɛ liste dɔn a ye nombre hakɛ de valider mais a ma liste valider a sɔnna 781 artisans ka ta mais a ma jɛ n'a ye liste min bɛ yen o ka ta parce que a ma liste y'a ɲɛ la yan'a ka valider o y'a ka explication ye mais an ka enquête y'a yira na k'a fɔ ale taara kɛnɛ kan côté dur b'a tɛgɛ a y'a valider ka sɔrɔ a b'a bolo donc kumaw ye ɲɔgɔn cɛ mais néanmoins comme artisans bɛ n'a kɛra problème o bɛ syndicat sollicité kosɛbɛ dɔw bɛ hali kɔfɛ u bɛ ka message ci ni min y'a ci n b'a bila kun ni min y'a ci n b'a bila kun vocal fara fɛn kan n b'a bila a ko bon k'an bɛ nin kɛ cogo ne ko ne bɛ min f'i ye nin ko in na an ka segin liste kan an ka élargi ka na 1000 la n'i ye nin liste ta artisanat kɔnɔ Mali bɛ situation min na bi situation insécurité min bɛ yen n'a fɔra ko Bandiagara mɔgɔ 2 Tombouctou mɔgɔ 2 n'an tilali ko k'an ma baara kɛ tiɲɛ kan est ce que an tɛ commission dɔ sigi an ka liste bɔ an ka taa ka taa 1000 la mais an ka jija ninnu fana mɔgɔ dɔw ka don a kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka wari in sɔrɔ mais n'a tila cogo ɲɛna o bɛ mɔgɔw kuma da kari a ye commission dilan n ko mais n tɛ don commission ni décision t'a la dɛ a ye décision dilan a ye a bila ka taa chambre la mais comme a tɛ se ka région kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔ a ye Bamakɔ chambre 6 wele u ka mɔgɔw bila ka na commission kɔnɔna la commission président tun ye Boubacar Kulubali de ye o y'a ka secrétaire à l'organisation ye syndicat donna commission na o kɔnɔna na c'est pour que mɔgɔw b'a ko mun na normalement anw tɛ don a la o mais an ye laɲini dɔ de kɛ pour que mankan ka da n'o laɲini bɛna sabati n'an wele an bɛna kɛ n'o tɛ an tɛ don commission na an nana de pour que an bɛ laɲini min ɲini na o ka se ka sira sɔrɔ an nana sɔrɔ fɔlɔ Mengoro y'a a ka secrétaire général ni technicien minnu bɛ k'u bila ka baara kɛ dossier ninnu kɔrɔlen kan an nana sɔrɔ 32 dossiers kun rejetera Adama ka mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ olu kun ka ɲi u ye min fɔ an ye 32 dossiers bon dossiers rejetés mais olu y'o yira an na ka fɔ k'u kun n'a sɔrɔ o bɔra la ka sɔrɔ olu ka ɲi an ka remarque filanan kɛra mun ye an y'a ye chemise dɔ kɔnɔ mɔgɔw ka niveau détaché la il y avait 86 NIF min détaché la ka na bila chemise kɔnɔ bon anw bolo an ka faamuyali la o tɛ fɛn bɛnta ye ni mɔgɔ ye dossier déposé hali n'i ma ka dossier ta a y'a pile d'i ma tugun i b'a pile bila ten de i man ka fɛn bɔ a la an b'o faamuya mun na mɔgɔw ka niveau détaché la an y'o remarque o ressorti an kɛla ka na mun ye
an y'a ye k'a fɔ centre de formation ka ca fɛn dabɔkun ye anw bolola baarakɛlaw de centre de formation ye service de ye u bɛ baara kɛ en transversal avec d'autres départements u bɛ na anw ka secteur kɔnɔ de ka niveau rehausser mais artisanw tɛ u bɛ na anw de kalan mais n'a fɔra ko fɛn ye anw tɛ an n'olu ka ja la o tɛ bɛn dɛ hali n'u b'a sɔrɔ u tɛ se k'a sɔrɔ anw b'a sɔrɔ kun dama min na a ko bon comme o de don centre de formation ka ta minnu promoteur ye artisan ye ne ko président an ka nɔgɔya le seul identifiant dans le secteur de l'artisanat c'est la détention de la carte professionnelle baara bɛ nɔgɔya sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye wari di artisan ma artisanat kɔnɔ ni carte t'a la syndicat bɛ plainte kɛ o y'anw rouler ça c'est une violation du code de l'UMOA qui est une loi supranationale Mali yɛrɛ wajibiyalen don ka tugu code kɔ ko anw ka carte professionnelle entreprise individuelle ou morale carte professionnelle de y'a bɛɛ ye comme journaliste je les renvoie au code à l'article 23 dernier paragraphe le seul élément constitutif d'une entreprise artisanale c'est la détention de la carte professionnelle. Donc il bɛ entreprise fɛ i bɛ agrément ko kuma minnu fɛn mɛ dugu kɔnɔ o t'anw ka secteur concerné agrément ninnu t'anw concerné an ka carte professionnelle de y'an ka agrément ye individuel et moral carte professionnelle de donc n'i y'i ka entreprise bila répertoire des métiers d'entreprise la i bɛ entreprise tɔgɔ ka kan carte in kan mais ni entreprise individuelle don i b'i yɛrɛ tɔgɔ kan donc an ka fɛn nɔgɔyara quoi anw tɛ fɛ bi an y'a ɲini an bɛ ka bila caniveau dɔ kɔnɔ mɔgɔw k'an ta ka bɔ o kɔnɔ mɔgɔ k'an ta ka bɔ o kɔnɔ u ka intérêt kama anw ka caniveau y'an ka code de ye an bɛ to an ka code hukumu de kɔnɔ code de bɛ anw nafa a nana anw de kama a ye fɛn fɛn fɔ an b'a ɲini jamana fɛ kelen kana jɛ maintenant an sigira an ye min bɔ k'a yira la an tora ten don dɔ a y'an wele ko ka anw ni adama minnu ye baara kɛ adama ye parce que adama ta tɛ se ka wele commission parce que a ma décision k'a la décision k'anw ta don k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka baara in lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min an sigira an ma bɛn don fɔlɔ a tacogo kun ka ɲi don filanan a kɛra mankan ye ne yɛrɛ ye retiré donc ne k'u ma sisan komi syndicat yɛrɛ man ka ye commission kɔnɔ ne bolo n bɛna don a kɔnɔ bɛn de kama moi je parle pas d'équité mais de justice mais je parle d'équité l'équité et la justice ça fait deux hein quand je parle d'équité ka fɛn dɔ kɛ a bɛ bɛn cogo min na et n b'a fɔ bɛɛ ye a qui veut l'entendre que bɛɛ tɛ wari in sɔrɔ mais n'a tilala cogo dɔ la a bɛ minnu m'a sɔrɔ a bɛ ku u fɛ mais n'a ma tila cogo la a tɛ ku u fɛ donc an ka hakilina o de baara in kɔnɔ n ko an bɛ taa an bɛ baara kɛ cogo wɛrɛ la à moins de 5 jours n ye lettre an ye syndicat lettre fila de ci APCM ma lettre fɔlɔ an k'u ma il y a des entreprises non conformes agrément minnu b'u bolo an mago to agrément na an ka code ko an ka code bɛ vigueur depuis 2014 n'u t'a dɔn anw b'a dɔn baara o baara bɛ artisanat kɔnɔ bi a bɛ kɛ code in de kan ni mɔgɔ min y'a sɔsɔ n'an bɔra kalama n'an kan ka min kɛ an b'o kɛ ɲɛmɔgɔya t'o la artisan ko t'o la sariya ye sariya de ye n bɛna supranational kɔrɔ fɔ aw ye c'est une loi qui est au-dessus de la nation a bɛ faso yɛrɛ de sanfɛ c'est une loi communautaire jamana ka constitution kɔnɔ jamana ko ni accord ni traité international fɛn fɛn kɛ k'u b'a bato nin ye traité nin ye accord international dɔ de ye jamana 8 code b'o de gérer Mali tɛ se k'o sɔsɔ o de kama a nana dɔrɔn Mali kɔnɔ a ye Mali ka code 95/029 qui parle du code de l'artisanat a y'o bin la loi 95/053 qui parle de création des chambres de métiers a b'o bin donc a nana ni loi 2019/011 ye qui est en vigueur aujourd'hui le décret 95/283 le décret 95/284 a bɛɛ binna c'est le décret 2019/759 qui sont en vigueur bi artisanat gérer olu texte saba de le code de l'UMOA la loi 011 et le décret 0750. Et pour l'artisanat, ce n'est pas un secteur formel, mais c'est les artisans qui veulent évoluer de façon informelle. Nous, on est formel. On ne régit pas de loi. Donc, on a créé Miébi, Warimi, où il y a 1781 morts, où il y a 10 000 morts. Quel est le tas sur le quartier de Mimou? Entreprise non conforme. Ni Ahmed Djenaye centre ka sɔrɔ ni promoteur artisan ye mais a bɛ kɛ hakɛ de la point filanan nordisiw ka jateminɛ an bɛ équité ko kuma fɔ mun kama carte professionnelle c'est une carte biométrique a bɛ komi ɲini a bɛ cogo min na mais les régions du nord ils ont des problèmes pour avoir ces cartes là donc n'i ma baara kɛ ni hakili ye i b'u jalaki fɛn na u se ma côté fɛn min ye parce que a ka d'u ye bi ka carte in sɔrɔ mais a sɔrɔli ka gɛlɛn parce que machine ma Mali labɔ insécurité kama tubabu de ta yɔrɔ in ye a tɛ risque ta k'a ka mɔgɔw bila ka taa souvent hali o don kun na sini dɔrɔn an ye dɔw la déplacer de k'u ka carte enrôler Bamakɔ pour que u bɛ se ka carte in sɔrɔ donc o yɔrɔ olu ka yɔrɔ bɛ se ka o bɛɛ sigi ka fɔ de an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛ cogo min na an tun ye min fɔ dɔrɔn an ka fɛn tila par quota on prend 1000 an b'a tila quota la an bɛ Bamakɔ région ta an bɛ nin di Bamakɔ ma an bɛ nin di région an bɛ nin di mun maintenant on fait le dispatching n'a y'o kɛ n'i y'o tableau bɔ k'o dresser yɔrɔ o yɔrɔ la ni mɔgɔ min m'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o tɛ mankan ci mais n'i ye baara kɛ k'a kɛ
Ni un calcul là, il y a une commune de Rachandoé, région, Mopti seulement à 200 et quelques personnes. 200 et quelques personnes. Banyangara 2, Tombouctou 2. Au Barasou, moi, Tchemaïn, quoi. On a problème au roi des Kouns. Ne Baoukana, Katia, Mali de Ouye, Waoukana. Waoukana, Tieka, Fojamana de Ouyanamana. Abdou Ouattara. Yaram Jalachu. Komi anga kunnafoni tɛmɛnen na n y'a fɔ ko an ka an teri ni an jɛɲɔgɔn cɛ an ciyakɔjɔn kosɛbɛ n'o ye Yakuba Konate jama jigi Kucala kosɛbɛ ale ka mawuluti ye sibiri ye n'o ye o bɛ bɛn novembre kalo tile 20 ma Kucala awɔ a bɛ kɛ jama jigi yɛrɛ dagayɔrɔ la kosɛbɛ nka mawuluti sibiri don awɔ sibiri tɛmɛnen kosɛbɛ Adi Moulay Kourechi ale tun bɛ a kɛnɛ kan a mawuluti k'a kɛra Dawudabugu fɛn min sɔrɔla yen mawuluti bannen kosɛbɛ hakilila karamɔgɔ dɔw kumana an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn k'an t'a ka kuma galamani na kosɛbɛ an karamɔgɔ imam Mahamadu Basum ni ale ye Dawudabugu zawiya fɔlɔ imamu ye san o san ni wagati ninnu mana se ale bɛ a ka mawuludu wajulu labɛn tile kelen bɔɲɔgɔnko don Nina mawludu in labɛnna ka bɛn sibiri ma sibiri min ni a bɛnna novembre kalo tile 13 san 2021 a kɛra zawiya fɔlɔ la Dawudabugu kalanbulon b'u u bolo kalanbulon mun ni a bɛ denmisɛnw kalan alikuranɛ na nin don kɔfɔlen na olu ka kalan o fana bɛ lawaleya an karamɔgɔ Moulay Hade Kourechi ale tɛ maa dogolen ye Alakira alayhi salatu wassalam ka ɲɛnamaya bɛɛ a y'a bɛɛ d'a ma parce que contrat de tɛmɛna Ala ni Alakira cɛ yan contrat yɔrɔ bi baara yɔrɔ ɲɛnama i ti t'a la fo contrat ka signé contrat de tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ contrat in filɛ nin kuranɛ kɔnɔ a ye biki ta a bɛ k'a sɛbɛn feuille kan feuille min a en tête ye la ilaha illallah muhammad rasulullah ye a ko inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin ni contrat de tɛmɛna Ala ni Alakira cɛ wala kɛra ka ɲɛnamaya bɛɛ baara nin de fana kɔnɔna na a ko cogo di ne ka seli yanni ka n ci fɔlɔ n tun bɛ Ibrahima ka seli arakan 2 min kɛ sɔgɔma ni wula o b'a la n yɛrɛ cilen n ka farida 5 min wajibalen bɛ manton kan o b'a la n bɛ sufɛ nafila min wajibalen bɛ ne kelen kan o b'a la inna salati wa nusuki n ka Ala bato tɔ bɛɛ n ye jeli fɛn fɛn bɔ i ye n ye sun fɛn fɛn kɛ n ye hinɛ fɛn fɛn kɛ Ala bato fɛ ka miiri la wa nusuki wa mahayaya n ka ɲɛnamaya seconde fɔlɔ a y'a jateminɛ yɔrɔ anw mana na an ma barika da anw bɛ baara kɛ k'a ka ɲɛnamaya seconde fɔlɔ depuis a ye nakili fɔlɔ min minɛ ka bila mahayaya ani a laban a bɛɛ lajɛlen san 60 ni san 3 ye a bɛɛ wa mamati hali n fatulen kɔ n'anw fatura an ka baara bɛ jɔ mais Alakira ta tɛ jɔ dɛ Alakira soma yɛlɛmana di soma yɛlɛmana ni fatu tɛ kelen dɛ mɔgɔ o mɔgɔ a bɛ fɔ o ma ko le monde métaphysique le monde insensible lahara ko dogolen tɛ mɔgɔ min na jahanama dogolen t'i la alijinɛ dogolen t'i la mɛlɛkɛw siratu laburu mafuzu kalamu a n'a tɔw nin bɛɛ lajɛlen dogolen tɛ mɔgɔ min na n'e dogora mɔgɔw la e soma yɛlɛmana di o de y'a to waliju tɛ fatu waliju bɛ soma yɛlɛma di parce que lahara kun ba t'ale la wa mamati lillahi n y'a bɛɛ di Ala ma filɛ nin ye Ala y'a bɛɛ di anw m'an bɛɛ di Ala ma donc an tɛ se ka Ala sigi kali ne si la voilà filɛ nin ye parce que ale y'a bɛɛ di Ala ma lillahi rabbil alamin la sharika lahu ni de ka di Ala ye nin kuma bɛɛ ko fila i ma i ji de mana taa la sharika lahu la sharika lahu fila tɛ masa min na ne ka m'o dɛmɛ wa bi zalika umirtu wa ne fana Jibirila in de ne ma ne nin de faamu o de y'a to Ala bɛ ka contrat signé e de Ala bɛna signé e de bɛna signé sisan ne bɛ ka contrat sɛbɛn Ala de bɛna signé ka tampon k'a la ana walawalul muslimina ne de ye silamɛw la premier ma ka noti tɛ n ta bɔ yɔrɔ ne école karamɔgɔ bɛ noti di sisan a b'a di depuis ko mal médiocre très mal insuffisant passable bien assez bien très bien excellent Alakira ta excellent par excellence ni de Alakira ye o da to Ala ye kala si la ti kali ne si la ko ne ka kuma Alakira kɛ ɲɛnamaya kan Ala ma mɔgɔ min t'a tɔgɔ ma kuranɛ kɔnɔ ko ne ka kuma kɔ ne dafa dɔgɔw la kuranɛ bɛɛ Ala ye nabiman bɛɛ t'a tɔgɔ jɛ fo Alakira nin kɛra a karamɔgɔba dɔw ye minnu ka walandaw olu caman tɛmɛna kɛnɛ kan ye an ye ɲininkali kɛ kɛnɛ in kuncɛlen kɔfɛ ne tɔgɔ man di Mohamed Basu bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nisɔndiya min bɛ ne bolo mawludu kɛnɛ ka zawiya kɔnɔna la yan dan t'a la an kɔni bɛ min fɔ an bɛ Ala barikada an b'an faw n'an barikaw faw barikada an bɛ duwawu kɛ sinja ani kɛnɛya Ala ka kalifa imam mama na imam mama de fa tɛmɛna nin sira ninnu kan mama yɛrɛ nana ka tɛmɛ a fa kan an bɛ Ala deli ya rabbi Ala ka fɛn mama yɛrɛ la min ka fisa n'a ye san wɛrɛ mawludu Ala k'an jɔ k'a kɔnɔ
an ka na ɲɔgɔn dalajɛ ala k'a musakaw nɔgɔya ɲe ka kɛnɛya kalifa an na an b'a aw yɛrɛ fo aw ni cɛ aw ni baraji aw ka nali la san caman bɛ ala bolo an ka jɛ ka na ka dugawu kɛ an ka jamana ye ne min b'a kɔnɔ ala k'a ban ala ka jisuma bɔ a kan k'an bɛn kelen ma salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh an karabo kanta alhamdulillah an ga ni sujai mi an bɛ ala fo ka ala wali ɲuman dɔn ka sali ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ana so dunga senwa na ka sahaba wala an b'aw yɛrɛ fana fo bi ya ɲɔgɔn sɔrɔ ko maulid nabawi sharif wala o ye mun ye kana mɔgɔ hakili jigi ala ko ala kira ko wadila n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi alhamdulillah an ye silamɛw wele silamɛw y'an jaabi o ye nisɔndiyaba ye kana mun fɔ kana ɲɔgɔn hakili jigi ala ko la alhamdulillah konta ni o fana tɛmɛna ka bɔ yen bibi jamana in bɛ yɔrɔ min na ni an bɛɛ lajɛlen kan ka jɔrɔ an kan ka siran wala dunna a ka kan an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen to yen wa an ka segin ala ka kow ma n'o de ye ala kelebantiya ye min ye fana ka hinɛ ɲɔgɔn na alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa dɔ bɛ buhari kɔnɔ a ko la yarhamullah man la yarhamu nas maa o maa n'i tɛ hinɛ ala ka danfɛnw na ala tɛ hinɛ i la fiyewu ala k'a to an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ wa an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɔba ye ala de ye ala k'a bɔ a bɔ sababu ye jumɛn ye an yɛrɛ kun a ko jamakulu fila bɛ ala ka jamana kɔnɔ sinfatani ala ummati o y'a salahu salaha an-nas o y'a fasadu fasada an-nas al-umra'u wal-fuqaha ni y'a jate o jamakulu fila min bɛɛ lajɛlen bi mali kɔnɔ u ye k'u yɛrɛ ɲininka ala ko cogo min na est ce que u y'a kɛ ten n'u y'a kɛ ten an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ hali bi ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka miiri ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma kanta karamɔgɔya ye k'a fɔ san o san a b'i ka mawulu kɛ ni mawulu yɛrɛ tɛmɛna o kɔfɛ mali karamɔgɔbaw bɛɛ lajɛlen wele kɔnɔ o kana tile kelen lajɛ yala hakilila jumɛn bolo alhamdulillah an karamɔgɔ an kun bɛ mawuludi ɲɛnamaya mawuludu su yɛrɛ mais n'an ma o sɔrɔ an b'a kɛ mawuludi denguli dɔn na mais nin waati nin na tiɲɛ yɛrɛ la an y'a jateminɛ anw fɛ jɔrɔmɛ la i bɛ taa sɔrɔ mawuludi la kɔɲɔ caman b'an bolo isimu fana la kɔɲɔ caman b'an bolo a fila keli a ka gɛlɛn dɔɔni donc wala de an b'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka na nin na n'i y'a ye an bɛ karamɔgɔba fɛn o fɛn fana wele an n'u bɛɛ lajɛlen de jɛlen bɛ ala ko ala kira ko ni o ye tɔnbaara ye o de kana an b'u wele pour que u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kelen kelen kan u ka ɲɔgɔn dɔn kɔfɛ fana u ka ɲɔgɔn kanu kɔfɛ fana u ka ɲɔgɔn bilasira donc o de kama mawuludu tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a kɛ san o san minnu b'a kɛ tɛnɛn o tɛnɛn a se b'u ye u ka mawuludu ɲɛnama tɛnɛn o tɛnɛn n'o ye ala kira ladegeli ye an fana san o san ka maaw fara ɲɔgɔn kan fi sabilillah ayiwa ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka ɲɔgɔn ladumuni ka ɲɔgɔn di ka ɲɔgɔn hakili lajigi an fana b'a kɛ an seko damayira la o de la la yukallifu llahu nafsan illa wusaha maa ye k'a fɔ i ka mawuludu senfɛ kuranɛkalan bɛ a la n'o ye denmisɛnninw ye yala fana alhamdulillah wa min ye jɔrɔmɛ jamu ye jamu 15 ye n'i ko jɔrɔmɛ jamu 15 k'u ka mori ye jɔnni ye o ye basunakaw ye kuranɛ dudali ba an ka so an ka dugu laban ye o de ye san 400 ani san 50 ye mais kuranɛ kalan bɛ an fɛ ka kɔni ye wala hali bi an b'an denw de bila kuranɛ durusi la fɛn o fɛn ye kuranɛ kalan kɛ bi nin bɛɛ lajɛlen y'an denw de fana an ka kalanyɔrɔ de b'an bolo pour que ka mɔgɔw dusukun sama ka taa ala ko ma ni o ye iqra kalanni ye ni o ye kuranɛ kalanni ye inshallah o de kama an bɛ denmisɛnninw wele ka na ka kuranɛ ni o ye riwaya 7 ye o k'o tafa taga segin ka kuranɛ kanu don maaw la n'i y'a ye fɛn kanu bɛ don i la k'a sɔrɔ i b'a dɔn i b'a mɛn i b'a ye alhamdulillah weleda min bɛ ne bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma silamɛw an ka baara kɛ ni ala ko ye ni ala ka kumakanw ye ni o ye ɲɔgɔn minɛ ye ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bilasira masi kelen dafalen tɛ e bɛ dɔ dɔn dɔ bɛ dɔ wɛrɛ dɔn mais n'aw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan an ka min la o de bɛ ɲɔ mais bi n'i y'a jate an karamɔgɔ kan ta silamɛw yɛrɛ cɛla bi bɛnbaliya min bɛ yen i b'a fɔ a ka jugu ka tɛmɛ politiki mɔgɔw yɛrɛ fana kan wala a bɛ maa jɔrɔ a bɛ maa hami a bɛ maa siran ni min kumana i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dɔ de jogi ni min kumana a bɛ dɔ de jolo tigɛ ni min kumana a bɛ dɔ de ka n'a bɔ o dun nafa t'o la n'i y'o ye fɛn o fɛn na ala ko tɛ ala kira ko tɛ n'a ko ala kelen ala kira ye kelen ye a bɛ diinɛ kelen de la tiɲɛna kan ka ɲɔgɔn kanu de ka ɲɔgɔn bilasira a ma qila wa qala karisa ko ten jɔn ko ten u y'a fɔ cogo di a tigi bɛ min a tɛ ye o nafa t'o la n cɛ ni baraji ala ka sini kɛnɛ da n'anw ma an bɛ radio ɲɛta k'a daminɛ directeur la fo ka na se an minnu sera kɛnɛ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn alahu taala ka si jan ani kɛnɛya da n'anw ma ala ka n'aw kunnadiya ala ka n'aw lafiya ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ni ala kɛra hɔrɔma ye salli ala rasul kulubali i ka teli bi